kunnafoni.net lalibagaw aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina n'aw suit sanga ni wagati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'aw fo f'aw sigiyɔrɔ an b'a fɔ aw ye ni wagati na aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net de kan donc le nom de l'émission c'est Top Star ne y'o de fɔ a ye tant que aw bɛ ni émission in lajɛ aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka rappeur denmisɛnnin dɔ ma a bɛ n bolo kɔrɔ yan mais mɔgɔ min don a fɛnɛ ka kow ma nɔgɔ dɛ a b'a seko kɛ kosɛbɛ rap ko in na donc a bɛ n kɛrɛfɛ yan n bɛna kuma di a ma sansan a b'a yɛrɛ fɔ an ye ouais oui ko bɛ cogo di oui ça va alhamdulillah n y'a sɔrɔ u yɛrɛ la ko in bɛɛ ye ko kelen de o tɛ tout droit ala an tɛ fara inchallah kan jumɛn de b'i da kan foyi tɛ alhamdulillah i bɛ lɛji la ayi mais i fana bɛ k'i yɛrɛ i bila lɛji la dɔrɔn ya i ka so i bila lɛji la on est en famille tranquille o tɛ yan voilà et voici kan jumɛn de b'i da walayi kan foyi tɛ bi ta i tɛna nɔgɔya dɛ an kɔni b'a kan o tuma la rappeur ko k'ale bɛ siran e fana nana dɛmɛ ka question répondre walima ko bɛ cogo di non rappeur tɛ siran dɛ c'est juste que je l'ai juste accompagné parce que voilà donc plaisir dɔrɔn kama de y'a voilà ne kun bolo n ka siranna de ayi non a tɛ siran d'accord an bɛna na kuma di an ka rappeur ma kan jumɛn de b'i da kan foyi tɛ voilà komi kuma diyana dɔɔni an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an bɛ faamuyaliba sɔrɔ i ka ko la genre i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ i jamu i sigilen bɛ yɔrɔ min na voilà i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye yɛrɛ. Ok, d'accord. Bon, moi c'est Yakuba Kaboré à l'état civil. D'accord. Yɛrɛ b'a tɔ dɔn Wizking. Wizking. Alias mais i ka tɔgɔ in nana cogo di Wizking in nana cogo di bon avant hakili b'a la n tun bɛ wele de All King. All King. n terikɛw yɛrɛ ka tɔgɔ dalen de don mais tɔgɔ in genre All King in parce que tɔgɔ caman bɛ yen nɔ an ɲɛ b'a la tɔgɔ yɛrɛ ye Yakuba ye a nana yɛlɛma ka kɛ Wizking ye i yɛrɛ de ye tɔgɔ in da i yɛrɛ la wa walima tɔgɔ in n yɛrɛ de ma foyi faamuya tɔgɔ in ko la en fait non n yɛrɛ ma tɔgɔ in da n yɛrɛ la King bon King kɔni b'a dɔn ko i lora ye exact All in o kun ye nɛgɛw b'a c'est à dire nɛgɛw yɛrɛ de y'o fara King kan quoi ne t'o faamuya All King toujours King d'accord. Voilà. Wizking nana quand j'ai commencé à me lancer dans le domaine de la musique. D'accord. On nana ma premier single est réactivé voilà parce que Tagarani All King est comme nom dans les studios. Donc beatmaker, les visuals. Donc allez comme ta femme quoi. Ne veut pas faire à chaque fois mais allez le Wiz des fois. Allez va faire Wizking. Ne ko All King a kun ta famille. Voilà, anana pourquoi ne est attaqué Wizking et chien quoi. D'accord, je vois maintenant. Exact. Voilà, merci. Manager, ko bɛ cogo di? Walayi ko tɛ cogo la. I b'a kan. Dɔɔni. Ko kuma ka gɛlɛn o ma dɛ. Ouais, a ka gɛlɛn dɔɔni. Voilà, komi i fana k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye, i k'i yɛrɛ représenter na, i k'i présenter plutôt pour que an ka faamuyaliba sɔrɔ i ka kow la. Bon. Généralement, mɔgɔw bɛ n dɔn Crazy on the beat de la. Crazy on the beat. Ouais. Mais Crazy, ça ne hakili anglais la o ye fatɔ ye. I yɛrɛ b'a bɛɛ kalama, i y'a bɛɛ fɔ sisan. Bon. D'accord. Donc à l'état civil, c'est Sidibé Karim. Voilà. Bon, c'est un peu tout. Je suis le producteur et le manager de Wizking. D'accord. Voilà, merci. Voilà, rappeur. Ne. Oyi tɔgɔ ye. Kan jumɛn de b'i da? Ko bɛ cogo di? Ok, sisan nɔ an bɛna na kuma i ka niveau d'étude kan n'a sɔrɔ i ye kalanw kɛ n'i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Bon n tɛna taa yɔrɔ jan kuma kɔnɔna la mais niveau d'étude parce que après le DF donc n ye professionnel de kɛ n ye étude professionnelle de suivre maintenant première année deuxième année fo quatrième année donc j'ai mon BT1 et BT2 là où nous sommes actuellement voilà. Wizking ne ko bɛ dɛ. Voilà, i yɛrɛ rap in yɛrɛ daminɛ k'i to san joli la exactement? Bon, n y'a daminɛ kan to 16 ans de là. Je me rappelle bien dans les années 2015. 16 Ghana quoi. Juste là maintenant, on est going. Voilà, et manager? Ne. I prenez l'eau. An ka taa fɛ kɛ. Ko bɛ yen nɔ. Voilà, comme ale yɛrɛ ko k'a ye rap in daminɛ depuis 2015. Donc depuis o wagati aw bɛ ɲɔgɔn bolo walima ko tun bɛ cogo di? Non, c'est pas o wagati tɛ.
si je me rappelle bien, qu'il era 2019 de 2019 de a ɲɔgɔn dɔn. Bon, a nana projet dɔ de lancer. Donc du coup, un instrumental kɛ dɔrɔn directement il a commencé à chanter. Bon, après ɲɛ b'a la, je me vois ɲɛ bɛ n yɛrɛ la petit la quoi. Parce que n b'a wele ten ne petit voilà. Donc depuis ce jour-là, je lui ai dit de venir parce qu'à yɛrɛ de a proposé. À Lipton Sigi a been amé baroque. Donc il est venu à mes barons directement, il a commencé à chanter, ça m'a encore inspiré. Un instrumental que ce jour-là, si je me rappelle bien, on a fait à peu près 4 instrumentales, 4 styles. Tu vois. Donc au café, j'ai voulu travailler avec lui. Donc un barreau d'âme don Fugana Sebimo. D'accord, merci. Voilà, Whisking. Comment donc, Abbé Ferrado, à part le rap, il est barawrekia. Si, bon, à part la musique, le business ou que. Fin de mal quoi. Tout genre. Hier, avec lui, c'est un business. Il y a qui c'est un fait. La fait, tant que blé, voilà, on est pas tout le voilà, ne va y. Canal informé. A photo refléter. Comment eko business ya sugu. Ayanga na sugu beke, on maino. Sugu. D'accord, famille, sur là, ola. Si ça, non, amène les manager fait. Manager. Ne ba met tout le temps manager ne exactement l'état donc manager est comme il est bien on me fait ka donner fois manager est koro il a fait fois même mi famille moi là sur Niana je peux juste dire que manager c'est celui qui dirige son artiste vers le bon chemin en fait oui à sur Niana les bains parce que Joe manager qui war boni fait nous manager tout manager, je peux dire ça en conseiller. C'est celui qui va chercher pour son artiste et celui qui veut le bien aussi de son artiste. Par exemple, je suis le manager de Whisking. Ni insécurité. Atna seka konya soro. Donc nebe willy. Mais c'est vraiment ko a karsa tiens là bon artiste doit venir bolo me faire raquetant. Donc me willy ba ko nyeni. Artiste de roi ne aga servant. Voilà. Là maintenant je comprends un peu. Ni doni famille à cola. Voilà. Et artiste. Ouais. Rappeur mondial. Le King. Oui, toi. Si ça non me fait cadeau ni wakati nyere là. Amedom na ikobi. Projet du même bibolo. Bon, là où nous sommes 600 RR. Et puis les banner même bolo. A konna la 7 singles de wa kono. Morceau love en fait. Donc on m'a couru dans 600. On va le 13 de ce mois. Lundi de encore. Voilà. Donc épée de réglaner bibolo. Nous au banendo déjà. À lancement il est le 13 de ce mois. Na la sona. Mais album c'est album ni mixtape pour nous. Non. Album qui est follow. Ma mixtape qui est follow. D'accord, famille sur là là. Si ça non, ambe rappeur chama ni nga tout le temps. On va faire quoi rapu kaka gele. Era bolo rapu imbe togori aka no ne wa wal ma ka gele ndi. Micro bi bolo. Bon, aka gele ina fo aka no. Parce qu'il faut de follow, il faut avoir l'amour de ce que tu fais. Parce qu'il est comme nani a kanere. C'est la base. Pas kanone ga ki la follow. No kon bolo. Bon. Aka no. Il faut aka gele fena quoi. Il faut tu comme na kuma de villa. Voilà. Il faut juste être déterminé et puis il y a des à fond quoi. En fait. Ok, d'accord, famille liba sur les gars maina. Voilà, manager, amène les questions dont fallait poser, fallait coup. Ok. Manager, mais il a les îles, on est en famille. Est-ce que vous les îles les îles d'or, il la coule là. Voilà, manager, comme il y a fait depuis 2019, il est King Benyorombolo. Amé domina doni kera doni kenyo fere voilà baraka nyo yala aka ko betodi abi senge wal mano ko betogumna ika do fanyo ni ngo ka be senge do me galontige parce que parfois il va do mo ga donte kili don be maga mo go ami nete fe baraka le de na ne bla barala ah ok c'est na ngata rojan parce que si il met do avec le freestyle do fli do paf directement ça m'inspire et c'est comme ça on travaille chaque fois voilà c'est un peu ça atteint single donne
Ati sɛŋɛ. Non. Donc défaut foyi t'a la. Bon, mais c'est à faute défaut kelen b'a la dɔrɔn a bɛ yɛlɛ trop. A bɛ yɛlɛ trop parce que an lamɛn baara la parfois fɛn kelen a bɛ se ka fɛn kelen min kɛ sans. Non, il faut k'a ka segin o kan 10 fois. Ouais, au dɔrɔn de y'a Donc dɔn o ko ye sérieux yɔrɔ ye sérieux. ouais, c'est juste a bɛ yɛlɛ trop de quoi. C'est juste ça, sinon ne kɔni ma défaut y'a la franchement. Ok, d'accord. Voilà, Whisking. I nana tuguni. Sisan ko nana tuguni an dun bɛ ɲɔgɔn bolo de dɛ fo yɔrɔ min na ko bɛ yen an bɛ si a ko la bi. Voilà, Whisking. Sisan nɔ komi i yɛrɛ bɔra ko rap ma nɔgɔn i n'a fɔ a ka nɔgɔn. Sisan nɔ depuis i ye rap daminɛ fo ka taa se don min na i n'a fɔ bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da dɔ la ka dɔ ɲɛfɔ an ye yan. Ouf. Si yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛyaba fɔ ko min yɛrɛ ye ne sɛgɛn tellement que hakili b'a la ka tɛmɛ côté production yɛrɛ kan parce que au début n y'a daminɛ ni mɔgɔ min ye lui il a décidé d'aller s'installer à Kayi ale taara Kayi bon n'a fɔra ko ne ka bɔ yan ka to ka taa Kayi ko n bɛ taa dɔnkili da ka segin tuma bɛɛ n t'a ɲɛnama ye dɛ. Bon après lui j'ai commencé à travailler avec un autre n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais a kun tɛ n faamu trop quoi. Et puis mixage niveau la problème dɔw kun bɛ yen voilà jusque là et puis côté ka déplacer ka taga prestation ninnu na c'était pas facile du tout. Voilà surtout ni yɔrɔ kun ka jan quoi. n bɛ se ka kuma o yɔrɔnin dɔrɔn de kan sinon mɔgɔ minnu bɛ n kɔ depuis au début fo bi mais n bɛ se ka fɔ quoi reconnaissance ballon parce qu'ils m'ont toujours soutenu au vrai sens du terme vraiment o yɔrɔ dɔrɔn de don. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛnɛ est ce que rap komi i b'a la depuis est ce que a ye nafaw dɔw lase i ma. Bon a ye dɔw lase n ma parce que n ye concours dɔw kɛ n y'olu trophées ta voilà concours 2 ɲɔgɔn exact je me rappelle bien ani bon bɛɛ tɛ se ka fɔ. Voilà, Crazy on the beat. Cɛ i tɔgɔ yɛrɛ fɔ sisan i m'a ye fɔ n bɛ yɛlɛ. Fatɔ on the beat o de fɔra ko bɛ yen dɛ. Voilà, sisan nɔ Manager e yɛrɛ i ka artiste bɛ yan nɔ déjà a sigilen bɛ yen nɔ e yɛrɛ b'a ka ko bɛɛ kalama ni anw ye e yɛrɛ b'a dɔnkilidacogo dɔn mais e yɛrɛ bɛ k'i ka artiste ye genre tu le vois comment dans 2 ans en fait. Ka tiɲɛ ne f'i ɲɛna est-ce que dans 2 ans a bɛ installé Mali la. Oh, togo di tantôt. Ah, mais nationalité wɛrɛ ɲini ça serait mieux. Donc tellement puissance bɛ bonya o bɛ Mali quitter. Non, c'est pas puissance bɛ bonya, c'est juste que malien yɛrɛ de tɛ mɔgɔ valeur non fait. Donc valeur b'a la trop. Juste un exemple, n'a tɛ kɛ ma baasi ye n b'a fɔ dɔrɔn a ka freestyle dɔ fili dɔrɔn i k'a fɔ la mɛ. Ah ok. Ah donc c'est simple. Manager bɛ ka commentaire min kɛ kana to a da ka to i la. Ko bɛ yen. Ok. Ni divi donna sorti bɛ ni nka jow dafalen. Nigga ni ma fari ite anw ye baby ka bɛ pari fama dem fe I'm sorry désolé favori de bɛ pari o de la ni bɔra gonenu bɛɛ bɛ love ni chaîne bɛ ka briller nɛgɛsiw bɛɛ bɛ crier aya. Ok. Abano. Mais Manager b'a fɔ k'a ka tigɛ mun na. Non mais abano de. A y'a kun ka continuer ça. Eh mais abano de. Oh, je suis en train de quand même, c'était bien, c'était trop bien. Ouais. Donc, on va faire du courage. Merci. Voilà, Manager, continue nous comme Et bah bon. Mais c'est qu'au drone de faux. Parce que, ni mania qui veut coquer, il faut des gens, mon monsieur qui demain. Après la baraque de là. Le lundi, Inch'Allah, épée d'obnable. Le lundi. Ouais, épée d'obnable. À titre ménalé. Voilà. Bon, après ça, mais quand même, je suis sûr, dans 2 ans, à mes nationalités, on va rien quoi. En fla bébé déménager Gabon. Voilà. Oh, tu m'as la lettre pour moi, là. Voilà, Manager. Si ça ne aurait pas barré, comme il y a coco, genre, définition, mal sourire là, Hugo Manager, c'est quelqu'un qui dirige son artiste en fait. C'est un conseiller. Vers le bon chemin. Voilà, vers le bon chemin. Si ça non. Parce qu'on va faire une barre de en fait. Si ça non, ne peut faire qu'à don. On va s'arrêter sur le beau sarawa,
Ça dépend. Ça dépend comment. Moi, par exemple, je dirais pas que manager est venu whisking che. Parce que c'est mon frère au fait. Ok. Depuis dom na un baradamne. Comme toujours, Taraïra, la mère là, Nyasara là, à un moment. C'est mon petit, me fait la barakene. Donc, directement, maman a considéré Wiz comme mon petit frère. Donc, directement, au lien de ban nyonche, donc, fin beke, en bas que nyon fait gata. Donc, n'était manager à foyer, quoi. De Bafoire, c'est une famille. En plus, je suis son producteur, au fait. Tu vois un peu, je suis juste son producteur. Donc. Ok, d'accord. Si ça n'a comme il y a un beatmaker fenêtre. Si ça n'a beatmaker, il y a fenêtre mouillé, en fait. Il y a d'autres fenêtres qui font coca. Beatmaker, il veut biti des glands. C'est simple. Un biti gland. Oh, un biti gland. Il a ça serait très simple. Il a fait 600. Tabalin flâné. Ni e tabalin gauche. Avec mangondo. Mais ni e tigera fenefo. Avec mangondo. Mais ni a fla franyonga. Avec manga flarebo. Oh, il vaut des artistes ma bétiagon. Genre, être beatmaker, c'est juste quelqu'un qui sait rassembler plusieurs instrumentales, plusieurs, je dirais, matériels, car son d'Odama, c'est juste ça. Ça ne peut faire regarder, est-ce que beatmaker y a influencé? Est-ce que Baranondo en fait? Ouais, Baranondo est Baragelemando. Parce que, comme Wizi a fait, quand nous donnons donc, quand nous donnons ni à Kanoubi, c'est à fin beke. Par exemple, moi j'ai commencé en 2016. J'ai commencé en 2016 au Romané de Gueux. C'est juste un ami du nom de Mamadou Correa. Un ordinateur champ FLK qu'on a sur la Karagilente. Donc je me suis débourré petit à petit. Phobie. Voilà. D'accord. Si ça n'a beatmaker rien, ne pas de étaler clé scotché, moi chaman bibolo. Mais comment t'arrives à Beka Barake à Benimisi ou à en fait? Ori na ni crazy yo. Ori na ni crazy. Oh. Donc net sugo famille tant que ne move. Ay, ori na ni crazy yo parce que moi mon niti sugo cadron. On peut pas t'appeler crazy quoi. Ouais, c'est juste ça. D'accord. Sinon ni mo ko len to fi na say dabal bon. Oh, afaran. Wizi wozo. Wizi wozo. Oh. Fato. Ala biti avec l'anchugodi. O dabal bambe mi non. Mais je le fais. Mais il a les fait des baraques non fait. Ouais. Non, les fenêtres braguées, on fait. C'est juste ça. D'accord. Merci beaucoup. Si ça, non, amna tarale star fino. Star. Malako veno. Voilà, et King Whisking. Si ça, non. Whisking. Ame fait garder ça, non. Là, il est featuring avec d'autres rappeurs. Si, il est featuring avec d'autres rappeurs. Am sûr que le tordon. Tel que Fils d'Arabana et j'ai un ami et Yama Boy et puis Warakapi et puis j'ai un autre ami aussi et comment dirais-je, son nom m'échappe là, Abou Terega. D'accord. Mais si ça non amène la question de reposer Ama don malé rappeur Beka dire mais Raki Joli, il a fait un featuring. Ok, d'accord. Si ça n'a pas rappeur, genre grand frère, il a fait les Ibawan, les Talbi, nous, Kouloujo, nous, Bella John, il aurait dû inspiré. John fait un cadeau new bay, en fait. Bon, à vrai dire, ne veut Bella, mais. Bon, Bella n'est inspiré. Dans ma nez, doit quoi, mais ne veut Bella la même ou là. Aïe, mais il sait que Bella même, mais il va sur d'autres habits, quoi, c'est vrai. Au fait, au fait, artiste mali artiste be karinere mais dobe o bolo fabota ka me genre quand ma fa karinere aka dongli karinere ni betay c'est parce que ton mandine ou bien les manager si mais voilà iba nga génération oh mais ani iba nga génération tay c'est ka tiki to ko fa derkeb don derkeb de kadi si aywa aflali barawni wakati na derkeb beba ko kalama ko atunendo donc ambe do donner que toujours ala ka sekini anyumai amin voilà comment bibolo star mon ader be inspiré ni to bana tini c'est juste que la musique est de cadner quoi parce que y a couleur de gacha imagine fait on fait à chaque fois à bord de quoi
donc à chaque fois ibolo avait limité yoron mina il y a dan yoron era nyabala ni ngoni ni yoroni ne la sani sera si yoron la abe boni fasi kura wala bon clair wala ko abe boni abno shilamane do abe ko caméléon d'accord voilà si ça non amba me awda ko style kacha do ba foko be tradi trafuke do ba foko be R&B ke ne ta don trop mais era be style du maleke exactement. Bon moi je suis du style tout terrain parce que me sera fo ne ba beke e ba beke ha Ali Zougou ko wende ala furuziri manager be fera kuma de ibuga na yele de ko parce que ibuga fait for nous ne malien ko yo comme je dirais les tunisiens mais on tena na malien malien blanc mo wore de manager mais ne fait na ko akile ne fo comme les on a staré on est malien donc ama wasoni malien e jien fan be fait yoro ba te son ko soutenir ko ga produire ça am soutenir wa mba ko produire aïe nga fait fale no nga téléphone fale no ko tondi la ah bon mais autant no yo manager cassette ko ine na ko chaman tien c'est parce que malien on te rappeur ou ka ko law ou bien mais vente en ligne oh mais abo nya fo ide ananyo famia en fait be do la manager ko imbeteli mais genre je voulais juste ajouter que Ego avait style ago kabe tetereke avec style beke voilà avec tetereke iya nyininga ko style be ali tant mais e pankele kuno est-ce que ya nyininga nasora ave arabu style ke e ma nyininga olaw arabu style est-ce qu'on peut comment abo fele non déjà comme ako go ay nyininga est-ce que exactement voilà donc a pankele kuno parce que aba fa foni be mo wuyi mana africain tare go mais inyina na européen utako sono e anyinga nabe jazz ke abulu fene berke ay mais ne anyinga be style minke na tumbulu ke abada do lu bela oh mais eve ga malien tare fo yik mi den dronga malita kelen fo ga Sénégal ta kelen fo ki pam on fait naïche ok on passe manager ka boneka kumba kono ay star anga tani ko wi ouais ça no star et refene manager ata fo ku dans 2 ans genre aller bigi ye to na aller retigi et rei malila ere tellement ko be gana ko be nali si ça no et rega revu ere jumeli en fait bon nega revte d'ore c'est d'être internationalisé bana quoi internationalisé aketo ik ma do fa sey jomena camera la camera yore clotene la moro clotene la ok mais ay kum fa sa est-ce que ame mena fa na rega sianga ego ko dans 2 ans ko jumen ay no ko dans 2 ans e bi ga artiste chogodi eko ki bi ga artiste genre itika iga artiste remalla donc okoro ko be ko be na leke inshallah voilà. C'est le lundi. Aïe, mais il faut ça. C'est juste pour te dire qu'Abin allait quoi. Voilà, manager, et qu'à bonne rega kumala. Ou bien un micro mneila. Ok, netara. Et star, ne congiga vous. Mais faire quoi, je vais juste pas me limiter au Mali. On a dans Mali doroma quoi. Nyete Mali dans les jours à venir. C'est-à-dire si on loue la main partout, clip ou la partout quoi. Mais il fait un carré vous il ni star John la featuring que non en fait. Il veut trouver vis comme ça. Hein? Il veut trouver vis d'or. Ah indodo. Ouais rappeur américain d'ori. Ah et puis fait un autre featuring que non. Voilà. Qui parle star ou non. Eh bon. Ah? Ma fo moyen pas au look na sare mais avec dame ne donne ne do quoi échelle le do di ga yele ma. D'accord. Depuis whisky nye donc la dame il y a morceau de lebe ko il y a dalunyi et puis ce ko au nombre fanya est-ce que tellement gacha est-ce que ne règle va bella un nombre exact vraiment franchement ni arrêté c'est un nombre exact faut mais ma espérer qu'attra dans les 30-35 singles nous na quoi au niveau na bisawa là où nous sommes. D'accord. Et puis elle m'a blog do faraga. Est-ce que face à elle ta on anima fi. Nera face à bala. Bon elle na fore. Ko wende. Voilà, manager. Komi ba mana ombe kuma do fo. Nanga sigi. Nanga kele, nanga be obeba kon nala. Barake nyoya la. Est-ce que kele do de la kateme. Iniga rappeur nyonche.
ni kɛlɛ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ Ah, dɔrɔn ne bɛ kɛlɛ denmisɛn juguma mun yɛrɛ juguyara yɛrɛ de. ne bɛ denmisɛnninw bila u b'a cɛ ta ouais Baara ser'o ma cɛtali bɛ de bɛ baara tɛ o Ɔhɔn. c'est mon frère Mhm. donc n'a ma ko min kɛ n'a ye ko min kɛ n'a ma ɲa a bɛ corriger an bɛ tɛmɛ donc a tɛ tɛmɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ parce qu'on se comprend trop D'accord. Ah. Sisan nɔ an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ e fɛnɛ ni beatmaker dɔw fɛnɛ ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o ko bɛ cogo min na. ouais ni beatmaker caman ka di Mhm. an bɛ baara kɛ Mhm. i n'a fɔ Lil Ben Mhm. il y a Pizarro on the track Mhm. Erwan on the shit Mhm. an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ la son de beat genre a ka can trop Mais maintenant, je sais que moi, je comprends pas. ouais Tout le temps, il va y avoir rappeur ou kɛlɛ. Muna kɛlɛ tɛ aw ka beatmaker ou. Muna an t'aw ye k'aw bɛ ɲɔgɔn na quoi, en fait. beatmaker bɛ ɲɔgɔn na dɛ Ayi. si Aw si tɛ jɔ ka kɛlɛ ni kɛ kuma tɛ k'a bila oh ne ka m'o de o ma. tɛ kɛ o mais beatmaker bɛ ɲɔgɔn na o Donc, par aw ka exemple kɛlɛ baara de ye quoi. voilà lui il vient faire son son chez toi né à la main ouais ça a cartonné ça fait 15 000 vues mais quand il va venir chez moi ne fɛnɛ b'a ye de non il faut que ne ka tɛmɛ a la ne ka 20 000 kɛ donc o fa de y'an sugu ma ni ɲɔgɔn cɛ quoi sinon an tɛ kɛlɛ o Ayi mais o tɛ ne t'o o ne ye bɛ fɛ fadenya i ye. mago bɛ clash de la Ne t'o olu jate fadenya ye. i mago bɛ clash de la Mhm. beatmaker ka clash kɛ est ce que i bɛ n'o ye Ayi ne bɛ k'a fɔ n ko o t'aw aw ka ko la de quoi en fait. ouais Mais munna aw bɛ yen nɔ aw de bɛ artistes diriger et tout parce que caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ e kelen tɛ o. ouais Exemple an bɛ Udemil ta Lil Ben de y'a ka manager en même temps ale de y'a ka beatmaker ouais ye. Munna aw tɛ conseil di artistes ma u kana to ka kɛlɛ ninnu ni fɛn ninnu kɛ ne bɛ ka kuma o côté la vu que aw yɛrɛ fɛnɛ aw ye star dɔ ye ka tɛmɛ fɛnw kan rappeurs kan mais I ka mɔgɔ t'o dɔn. i ka nin kuma in diyara n ye trop Aha. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkilidalaba tɛ a bɛ ka da fɛn dɔ de kan ou bien. petit i b'a dɔn k'a bɛ n kɔnɔ dɛ i ka nin kuma in diyara n ye trop a fɔ n'o kɛ mais n tɛ se o yɔrɔ ma mais n t'i ka kuma la Mhm. par exemple je reviens ici j'ai un ami Guissé Mhm. bon imagine ale ye ne ka artiste ye Mhm. et King ye ka artiste ye Mhm. mais ni ne bɛ ka kuma Guissé fɛ ka ɲa Mhm. e bɛ ka kuma Nin fɛ ka ɲɛ. nin fɛ ka Kɛlɛ tɛ ɲa na quoi. Ne bɛ kɛlɛ ka tɛ kuma o ɲɛ côté de. yɔrɔ Mhm. mais a bɛ se ka kɛ Mhm. dɔ bɛ se ka bɔ dugumala na ye ou bien King ka kuma kɔnɔna la ale bɛ se ka bali ka fɛn dɔ fɔ dɔrɔn o bɛ digi Guissé la hali ni kumana Guissé fɛ o yɔrɔ la a t'a mɛn kɔ parce que a fɛnɛ b'a fɔ f'a ka répond bon entre artistes o yɛrɛ de fɛnɛ man ka kɛ moi j'aime pas ne b'a ye mais ne tɛ kuma kuma dɔ la a dɔ bɛ kɛ ne sen kan franchement ni manager fara producteur kan n'a bɛ se ka kuma artiste fɛ halisa an ka bɛn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ça serait vraiment mieux parce que hali kɔrɔbalenw a b'a dabila bi sini a b'a daminɛ a b'a dabila bi sini a b'a dabila parce que an filɛ nin ye temps min na sisan a y'a dabila. Voilà. Sisan manager question min bɛ ka nale de depuis i yɛrɛ y'i ka baara in daminɛ parce que i tɛ kelen kɛ tu es producteur beatmaker manager en même temps. est ce que i ma dɔ bɔ a la. Ɲɛ dɔ b'a la. a fɔ dɔrɔn cɛ I bɛ fɛn toto. fɛnɛ kɛ o kɔfɛ i bɛ minnu kɛ i fɛnɛ ka olu tɔw ɲɛfɔ an ye. De un, je suis ingénieur en informatique. Je fais la réalisation, je fais les shoots, je fais la production. Attends, tu m'as dit good. Oh, mais bon, tant que, mais arts martiaux, ok. Ayi. Ah, ani tu m'as dit good. Ah, voilà, ok, on apprend. Donc i hakili b'olu dɔrɔn de la fɔlɔ. Ouais, bon, c'est trop. D'accord. An ka na beatmakeriya in yɛrɛ la parce que an b'a ye aw ni artiste denmisɛnninw caman bɛ baara kɛ. Ouais, Sisan nɔ ko bɛ dɛ an b'a mɛn anw yɛrɛ dɔgɔninw dɔw bɛ yen u bɛ taa studio la Ouais. wari t'u bolo o gɛlɛya fanfɛla ninnu i t'i da don olu la. O ko ni je vais prendre un exemple sur moi. Ne lamɔna cogo min na, ne ni mɔgɔ caman ma lamɔ cogo sugu kelen na. N tɛ ka mɔgɔ clash, n tɛ ka foyi fɔ. Mais wallahi billahi, rappeur fɛn fɛn mana taa ne fɛ yen, tu veux revenir demain. Pourquoi? Parce que baara kɔnɔna la ne tɛ n fisaya n'i ye, ne tɛ i fisaya ni ne ye. An bɛɛ de ye kelen. Star o star que tu genre i ka na artiste dɔ sɔrɔ yen, denmisɛnnin sɔrɔ yen, n'i m'a dɛmɛ i ka baara tɛ k'a ɲɛ. Ne ka wari n'a y'i diya wari kana k'i kun. Mais avant de venir, dis-moi, ah vraiment je veux faire ceci, mais tiens yɛrɛ la wari tɛ kun.
ne b'a f'i ɲɛna tu viens i b'a kɛ ka taa mɔgɔ caman excusez-moi du terme a ma se n k'a fɔ mais i yɛrɛ y'a terme ni faamu kɔ mɔgɔ caman b'o kɛ ne la ka tɛmɛ kɔ mais même juste an filɛ nin yɔrɔ min na yan tu viens par exemple ne ka wari c'est 30 000 tu viens tu dis que t'as 10 000 et déplacera ka na ne fɛ yen n'i y'a ye déplacera ka na c'est que fɛn in ka di ye de et moi c'est ma passion ne ka musique tɛ ne ka ko yɛrɛ en fait je le fais pour aider les gens qui en ont besoin en fait donc ne b'i ka baara kɛ n bɛ tɛmɛ ouais wari ko tɛ ne ni mɔgɔ cɛ d'accord voilà merci Star ko bɛ dɛ ne yɛrɛ bɛna sunɔgɔ ayi kana sunɔgɔ i kan fili micro y'i ta ye i kan fili san micro b'i bolo dɔw yɛrɛ di ali timigi nani aforo sigiri mɛ kabako bɔlɛ ko piridi mɛ tɛmɛ ko migini n sena ka teli ko fitiri gers ni jarabi la i bɛ lafiri cogo la mɛ ka datu la fufu la mɛ ka ɲɛ yiru la a tɛnu cɛ negeza tɛnu cɛ ma sugu bɛ di ni ja cɛ ka ni jɔ ne ni ka paga cɛ an bɛ kun ni yɔrɔ bɛɛ cɛ ni waliden jugu dɔ ba cɛ vɛrɛ tɛ faleya fo la n ta gosi mɔgɔ si kunnaya fu la i da sago fɔ bɛ na mun de kɛ na ko ni dɔ tɛ f'i ma sɛgɛn nafa t'i la hɛrɛ ka sɔrɔ yan dɔrɔn c'est tout ka urule ni Maybach ka volta fo Dubai ni yɔti mɛ yala inshallah bɛɛ b'a ye an ta yɔrɔ ma dɔn an dan yɔrɔ ma dɔn o bɛ dɛ là c'était trop bien mais n bɛna kuma di manager ma mais manager e ka artiste ni dɔ de don la cogo bɔlen don voilà Malake mais i ye Malake de ye a la o n filɛ k'o de ye a la mais est ce que i ye o de ye a la a b'o fɛnɛ micro b'i bolo Zougoul jigi dugu ma ko bɛ yan dɛ cɛya idil la sangan kɛ jigi dugu ma idil la sangan to ta e ka sabali parce que ɲɛ bɛ nin na quoi a bɛna kɛ i b'a fɔ n t'a dɔn n bɛ ka ye cogo min na quoi couleur de don mais juste e ka artiste sugu ma dɔn u kana ye i b'a fɔ ka imitation de don a imitation tɛ dɛ imitation tɛ o ya voilà sisan nɔ artiste komi émission tɔ yɛrɛ man jan tuguni aw ka rappeur denmisɛnnin ninnu aw fana bɛ ka o tɔgɔ bɔ tile fila réseau ninnu sanfɛ dɛ tout le temps i b'a mɛn nin de bɛ ɲɔgɔn na bon a clash sisan nɔ e yɛrɛ conseil jumɛn de b'i bolo ka a di i ɲɔgɔnnaw ma ne m'a fɔ clash ma ɲi dɛ clash yɛrɛ ye rap pilier dɔ ye tiɲɛ voilà mais a ka kɛ a kɛcogo la i m'a ye donc sisan conseil yɛrɛ jumɛn b'i bolo ka a ɲɛsin ɲɔgɔnnaw ma en fait bon ne bɛ se ka min f'u ye premièrement c'est-à-dire il faut essayer de s'entraider d'abord o de ka nɔgɔn n'a ma ɲɛ k'i clash bɛ tɛmɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na wa clash bɛ kɛ a ka kɛ i ni maliyɛn tɛ ɲɔgɔn na quoi i yɛrɛ dɔ quoi i ni yɛrɛ dɔ tɛ ɲɔgɔn na quoi voilà avec par exemple i ni sénégalais dɔ bien ou bien i ni ivoirien dɔ voilà sisan an bɛ se k'o faamu quoi o y'an yɛrɛ ka kɛlɛ mais an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na olu yɛrɛ b'o ye quoi c'est pas joli u t'u ɲɛ don an na tiɲɛ don voilà donc u k'a lajɛ u k'o yɔrɔnin u k'a da o yɔrɔnin ninnu kan quoi parce que n'i ye fɛn fɛn yɛrɛ ɲininka ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ c'est à dire i b'u ka émission lajɛ i b'u lajɛ sur les plateaux i b'u ka kumaw lamɛn u bɛ ɲininka kɛlɛ version na a daminɛ la cogo di kun ɲɛnama kisɛ kelen ta a dɔw la exactement voilà donc o tɛ ko ye quoi o tɛ ko ye an ka baara kɛ dɔrɔn bɛɛ b'i ta sɔrɔ voilà bɛɛ b'i ta sɔrɔ ko in na quoi concert mana kɛ hali jisuma feere la u bɛ taa sɔrɔ i m'a ye voilà manager voilà conseil toujours micro b'i bolo k'a lase artiste denmisɛnninw ma juste n y'a fɔ cogo min na bɛɛ ne ɲɔgɔn tɛ kɔ n b'a kɔrɔbalenw fɔ mais sisan génération bɛ ka yɛlɛ est ce que mɔgɔ bolo an bɛ tɛ se dɔnkilida la a bɛɛ bɛ se dɔnkilida la wa ni mɔgɔ y'a kan bila i kɛrɛfɛ i farigansi bɛ cɛ pourquoi an tɛ jɛ ka kɛ kelen c'est le moment malira fo fɛnɛ ka dɔn c'est vrai kɔrɔkɛw taara n'a ye yɔrɔ wɛrɛ mais an bɛ se k'a latɛmɛ yen mais pourquoi an t'o essayer c'est juste ça juste halisa an ka bɛn an ka kɛ kelen dɔrɔn différence ba olu ka bɔ a la quoi. D'accord merci voilà rappeur sisan nɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la fɛn jumɛn de ka di i ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ awɔ question filɛ wari b'a la muso b'a la fɛn bɛɛ ni mana nin da jumɛn ka di i ka tɛmɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ kana galon tigɛ yɛrɛ ala de ka di i ye n'a bɛɛ
a y'a f'i ɲɛna dɛ ko ala de ka d'a ye n'a bɛɛ ye mun fɛnɛ man di ye ayi ami ka question répondre ayi question a ko ala de ka d'a ye ye a esquiver i ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la yan ayi mais ala fɛnɛ bɛ n ka ala y'an bila ka na ale ayi de lajɛ i ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la yan ɲɛfɔ kuma de fɔra sisan c'est-à-dire e ka na ne lasegin sisan ayi an ka ala bɔ a la manager ye tiɲɛ fɔ an ka segin question in kan diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ mun de ka di ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan silamɛya de ka di d'accord mun fɛnɛ man di bon est-ce que min man ne yɛrɛ o tɛ kalabanciya yɛrɛ o man di ye bon ni n ko kalabanciya fɛnɛ suguya bɛ yen quoi suguya bɛ yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ ne dabiri n ka wari e yɛrɛ business ka di ye cogo min na ka dabiri wari la n tɛ fɛn bɛɛ yɛrɛ o ye d'accord manager question kelen de don toujours ale y'a pan cogo min na ne fana bɛ se ka n pan ten a ka n'i pan de an ka taa an ka taa est-ce que ne yɛrɛ b'a dɔn fɛn min ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bon ça c'est ma maman et ce que tu n'aimes pas en fait c'est le faux rendez-vous i t'o fɛ ouf ayiwa aw fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la n'aw ye rappeur denmisɛnninw ye Création veut bit ko aw ka janto dɛ faux rendez-vous kɔni o y'a ta n'a ye donc an ka taga ayiwa rappeur ni manager komi émission sera a kuncɛ ma yɔrɔ ma déjà kumakan laban jumɛn bɛ e bolo k'a lase i ka fanu n'anw filɛlibagaw ma an b'a daminɛ rappeur la fɔlɔ bon kumakan fɔlɔ ye min ye rendez-vous dilen no fansi bɛɛ ma n ka followers bɛɛ ma lundi EP kura bɛ bila de titres min nalen donc a ka sɔrɔ bɛɛ connecté len no sur toutes les plateformes de téléchargement a bɛ bila filanan ye min ye m'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye c'est-à-dire i bɛ ko ko la i k'i wasa don o la quoi kana to mɔgɔ si c'est-à-dire fɛn min ka di ye mɔgɔ si k'a bɔ i kunna quoi te dire que un jour tu vas pas y arriver non i bɛ ko ko la i cɛsiri dɔrɔn a banna tôt ou tard la vie te donnera ce que tu mérites inchallah ouais voilà manager bon o de fɛn est-ce que ale ma bɛɛ fɔ e fana k'i ta fɔ a tɛ kelen ale parce de que y'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kuma ka gɛlɛn o a y'a bɛɛ mais fɔ ka ban émission bɛ kɛ animatrice ta nin na ayi i tɛ don ne ka studio kɔnɔ siɲɛ ayi e delila mais n ka micro min b'i la bon ma daminɛ yɛrɛ m'aw yɛrɛ fo fɔlɔ pour l'invitation à diyara trop je profite de l'occasion aussi ka dɛmɛbaga bɛɛ fo plutôt an dɛmɛbaga bɛɛ fo parce que depuis bi tɛ mɔgɔ caman bɛ k'an dɛmɛ dogo la kɔ tu vois mɔgɔ caman bɛ k'an dɛmɛ dogo la donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo mais juste conseil an ka jɛ ka kɛ kelen dɔrɔn ça c'est mon mot de fin d'accord rappeur an b'o kuncɛ ni freestyle aw yɛrɛ ɲuman na o kunkurunin dɔ ye non e yɛrɛ sisan n bɛ ne ɲininka parce que ne ye fila de kɛ n yɛrɛ kunna taa quoi donc i yɛrɛ kunna taa dɔ fɛnɛ kɛ tuguni ayi i bɛ dɔ de fɔ sisan jumɛn de ka di e yɛrɛ sisan e ka dɔ kɛ dɔrɔn a bɛɛ de ka d'anw ye n'a ka di dɔrɔn anw b'a lamɛn su daminɛ ye fitiri a laban o ye fajiri ni fa k'i t'i siyɔrɔ dɔn an fɛnɛ b'a fɔ nege kan t'i bɔyɔrɔ dɔn mɛ n ka san palas mɔ kelen bɛ n da la cɛ i taga bɔ an da la bi an b'an ka don na sogola ni siro ni de bɛ n ka paw la ni talan bɛ o kana bali la kuraji fɛnɛ bɛ wa ne tɛ saliya an bɛ Gucci n'an ka style i ma ye VVS bɛ ka briller on filme de la oui yeah. Voilà, Whisking, merci beaucoup. Ouais. C'était trop bien, tu as une belle voix et tout. Ouais, On va faire une bonne continuation. Merci bien. Manager, pareil maintenant, mais fais un bel courageux. Ouais. Un bel coquelin. Donc, à mener un boulot. Yeah. Oh, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Ojali. Aïwa, en fait, les barreaux, comme Adam Nelania foi et tout comme là. Bitaï manogare. Kuduma dama bien bali kuna fonda. Nous l'adorons en bas, restez connectés.